na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Wajabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sanfɛla minnu bɛ laadala boli kɛ Wajabate k'a dɔn a bɛ sɛbɛn tubabukan de la anw b'a lakali bamanankan na Wajabate k'a dɔn kunnafoni di sira cayara Wajabate k'a dɔn don o don kunnafoni kura don o don ko kura taalen ɲɛfɛ i k'a dɔn ha ka jan an n'an jɔn de da ko tiɲɛ kan nɛgɛw kɛrɛfɛ ye Jibi ye Jibi n'a ye yɛlɛma kɛ kunnafoni an b'a dakolo walo sisan Naam mbala tugo bedi Wajabate ne bɛ n keleku Wajabate yani ka bɔ ni sɛbɛn ye i k'a dɔn kunnafoni lawaralen bɛ jamana kɔnɔ kunnafoni jɛnsɛnnen bɛ kunnafoni di sira kuraw kan Wajabate i k'a dɔn ko alimami ba maana bɔla ba in i k'a dɔn min ye an kɔrɔkɛ ba ye dɔw burandu dɔw yɛrɛ fa don alimami ba i k'a dɔn kunnafoni yɛrɛ kelen bɛ k'a fatura an bara ka wele k'an ɲininka a tiɲɛ n'an galo k'a da i tulo kan a burankɛ a denmuso furulen bɛ cɛ min ma o bɛ nɛgɛjuru la Funɛ Madu Kamara Madu Kamara an sɔgɔma Funɛ Madu alimami ba burankɛ a denmuso furulen di ma n'a fɔra ko bozomuso bɛɛ lajɛlen ka jɛgɛ fa jira dɔ ta bɛ kɛ paparanbage ye kunnafoni di sira cayara jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɛra kunnafoni dila ye kunnafoni dɔ bɛ a wa kunnafoni di siraw kan ko alimami ba k'a ye tiɲɛ don wa nkalon don Ami bamananw ka kuma dɔ ni mɔgɔ ma ban na ni ma ti ba taali ma bilhak nka alimami ba bɛ yɔrɔ min na bi sisan diɲɛ foyi t'a nin na alhamdulillah diɲɛ foyi t'a nin na alhamdulillah Korowarekaw ye ci bila k'a wele a taara Abidjan ayiwa an bɛ bali mun na bi sɔgɔmada joona in na cikan y'an sɔrɔ telefɔni bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa k'an ka wuli k'an sigi depuis 6 heures n b'a kɔfɛ min alimami ba ye k'a fatura donc ne yɛrɛ hakili wulila kosɛbɛ kosɛbɛ denmuso fɔlɔ cɛ ni n ye den ka telefɔni minɛ na donc ka weleli kɛ n ye weleli kɛ ne ka telefɔni na fɔlɔ ba yɛrɛ de y'a ta fɔlɔ k'ale dalen filɛ ne ko foyi t'ale nin na alhamdulillah mais k'a bɛ dugawu kɛ fɛnɛ ko nin fɛnɛ tɛ kojugu ye awɔ mi yɔrɔ min na sa basi foyi t'a nin na a bɛ Abidjan ala tanu bi kosɛbɛ tabarikala awɔ ayiwa i k'a dɔn Funɛ Madu ni kunnafoni ninnu bɛ to ka cari e bɛ se ka mun fɔ kunnafoni di telima min di tiɲɛ i bɛ se ka mun kankari d'aw ye bon an bɛ se ka min fɔ teliya la dɔrɔn hali bi maliyɛnw k'a lajɛ nin ko ninnu saya kɔni ye ala ta de n'i kɔni ma n bɛ segin o yɔrɔnin kan n'i ma ban na ma fo ka diɲɛ wuli se ka ba taali ma mais vraiment maliyɛnw k'a lajɛ u ka kow sɛgɛsɛgɛ u ka yebali fɔ dabila quoi u ka yebali fɔ dabila n'u y'a kɛ mun na sisan n'u ye ala ka mɔgɔw ye kojugu a tɛ bala ko ale maa ma bala ale la a tɛ foyi ka ale na n'ale taara sisan ale sigilen don n'a ye mais maliyɛnw ka sabali u ka nin ko ninnu dabila jamana in kɔnɔ nin tɛ ko ye vraiment an bɛ segin k'a fɔ ka sabali an bɛ segin k'a fɔ ka sabali a bɛ ɲamakala kun na a bɛ wɔrɔ mun na a bɛ fan bɛɛ fɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲamakalaw de ta ka ca la i tɛ 2 semaines 3 semaines dafa n'u ma dɔ bila k'a fɔ ko repos vraiment u ka sabali quoi an bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn an bɛ kangari de da u ye maliyɛnw ka sabali dɔrɔn an bɛ fa kelen an bɛ ba kelen ye daba tabarikala Funɛ Madu Kamara an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka kunnafoni jɛlen la Kamara merci beaucoup Tunkara ala k'i bolo min ka baara la amina ya rabbi merci Tunkara awa Wajabate i ye kunnafoni mɛn sisan nin ye Funɛ Madu Kamara ye alimami ba maanabɔla ba in min ka kuma ka di nka arakɛ a denmuso fɔlɔfɔlɔ de furulen don Funɛ Madu Kamara ma i y'a dɔn mɛntigi la da y'o ye ka sag'a kan k'a fɔ alimami ba balolen don ani y'a ta a b'a yɛrɛ sago la a taalen bɛ tile 2 taama na Abidjankaw de y'a wele k'a ka t'u baro a ka taa sumuku ye o tuma o kɔrɔfɔ k'o mɛru ye Wajabate ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Modibo Kɔnɛ Modibo ko ka i kaw fɛ yen k'a dɔn nisɔndiya Wajabate i k'a dɔn sibiri tɛmɛnen fanga ɲɛmaa min ye Mukutari Wani ye i k'a dɔn a taara ka i kaw fɛ yen Kayiba Jabatɛ pɔnkura min n'a dilanna Kayi ka taa Kurubukari Wajabate i k'a dɔn gouvernement maa caman kun b'a nɔfɛ taama in na Kayi a dugulen ni dunan bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye fanga bonda ye ani politiki bonda a bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Mukutari Wani ka taali na ale de ye gouvernement ɲɛmaa ye Wajabate a ko i k'a dɔn Kayi pɔnkura ni ka taa Kurubukari février kalo tile 27 a n'a to tarikiw la sɛbɛnnikɛla ko nin ye Kayikaw ka pɔn 2nan ye pɔn in yɛrɛ ka jan mètre 500 ani mètre 50 i k'a dɔn sira wɛrɛ minnu bɛ bɔ ka na n'u tura la o bɛ kilomètre 17 bɔ Wajabate a ko i k'a dɔn
a musaka a nafolo a bɛɛ lajɛlen bɛnna sɛfɛ wari miliyari 58 i k'a dɔn ani buruburu sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ye a jateminɛw n'a sɛgɛsɛgɛliw ye a kun de ye Kayi i k'a dɔn bɔda ni donda a ka nɔgɔya kosɛbɛ ni maa min bɛ Kayi dɔn i k'a dɔn dugu fɔlɔfɔlɔ don min bɛ Mali ani Senegal ni ɲɔgɔn cɛ min ye Senegalikaw fɛ yen Mali ka camion caman de bɛ bɔ ni ka tɛmɛ Kayi fɛ yen kuma bɛɛ sera burusu ɲaaminen don mɔɔ ɲaaminen bɛ ɲɔgɔn na nin bɛna kɛ sababu ye i k'a dɔn hakaja Kayikaw ka lafiya bɔda sɔrɔ nka hami wɛrɛ bɛ Kayikaw fana na min tɛ pɔngo ye o ye i k'a dɔn nɛgɛsira ye yalima pɔn filanan min filɛ nin ye nin bɛna bilanki ɲininka a wa nɛgɛsira nɔ na a yi kelen dɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Mali ni Senegali cɛ nafa caman de bɛ taa ka segin fanga ka bon kosɛbɛ nɛgɛsira fanga i k'a dɔn taama dama ni a wa doniw tali nɛgɛsira o tɔnɔ dama tɛ koyi nɛgɛsira fana jɔyɔrɔ belebeleba de b'a la Kayi mara la i k'a dɔn min ni hadamaden dunni ani minɛnw dunni tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko Kayikaw y'a jira nin diyara an ye nin bɛɛ n'a ma hali sabula nin fana degun tun b'an fɛ yen nka min ka d'an ye kosɛbɛ premier ministre Mukutari Wade o de ye nɛgɛsira ka wuli ka jɔ tɛrɛ ka kule ka bɔ i k'a dɔn Kayi n'a lamini ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Kayikaw kɔni u ma tɔtɔ kɔlɔkɔlɔ la sabula bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don nka nisɔndiya tɛ an bali min y'an kɔnɔ ko an k'o sɛbɛkɔrɔ fɔ a ko pɔn min dilanlen filɛ nin n'i y'a ta k'a lajɛ Buwa Jabate i k'a dɔn a wa sira da minnu bɛna turu a la i k'a dɔn o fanga de ka bon kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn taa kasagi ani wulikajɔ o ka kɛ sababa ye cakɛda min ye pɔn yɛrɛ baara kɛ o de to a de ko Somafrɛki i k'a dɔn miliyari 30 ani 6 a n'a kunkanfɛ i k'a dɔn o de dir'u ma a kun furu ye k'a fɔ kalo 24 pɔn in ka ban a ko min ye wulikajɔ wɛrɛ ye n'o ye bɔda minnu ani sira wɛrɛ minnu bɛna turu i k'a dɔn pɔnba in na o baara kalifara chinois de ma COVAX Mali a ko wari bɛnna miliyari 18 ani miliyɔn 900 ani 90 ni buruburu sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a jira l'olu fana na kalo 15 ka tila baara in na samiya t'a la a ko k'a ko kɔlɔsi ni k'a taa ka segin lajɛ a ɲɛna walima nin yɔrɔ in ma ɲɛ a ye segin nin kan maa min kun b'o baara kɛ u k'o de ma bureau d'étude i k'a dɔn o wari kasabi bɛnna miliyari 1 ani miliyɔn 890 service da min bɛ n'u k'a ma ko sera o de o baara kɛ a fɔr'u ye baara in bɛɛ lajɛlen ka bɛn u bolo kalo 27 na sɛbɛnnikɛla ko hakaja kunungo kɔni Kayikaw fɛ nin kɛra tabarikala ye Buwa Jabate n'i ye pɔn filanan in da k'a lajɛ i k'a dɔn a bɛ sirakunbɛ belebele la mobili camanba de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a sirakunbɛ in na ani wotoro ni n k'i ɲininka hadamaden Mukutari Wade kɔni y'a jira k'a fɔ hakaja nin nisɔndiyaba ye sabula Kayikaw i k'a dɔn a dalen don a la k'a fɔ min kɔni ye nin sira in ye a matarafali a n'a bonya o tɛ kɛ a wa nkalon ye a y'a jir'u la fana hakaja u ye kulekan min bɔ a ye kuma in mɛn o de ye nɛgɛsira ye nɛgɛsira dilali o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na minisiri min n'o bɛ nɛgɛsira kunna a y'o wele k'o kɛ sɛɛrɛ ye Kayikaw jɔlen ɲɛna i k'a dɔn o de ye minisiri Dabɔ ye a ko a ma hakaja i ye Kayikaw ka kulekan mɛn wa ɔ nɛgɛsira ko i k'a dɔn waati jan tɛ koyi min ye tɛrɛ ka kule Kayi ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ n y'a kalifa i ma awa Kayikaw yɛrɛ kɛra n k'i ɲininka sɛɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ awa min ye Kayikaw fɛ yen min ye ŋanaw ye cɛŋana caman de bɛ yen minnu kɔni ye wulikajɔ caman kɛ minnu ye cɛsiri kɛ ka sɔrɔ bi ma se sɛbɛnnikɛla ko a ko a la denmisɛn ŋana dɔw bɛ yen i n'a fɔ min ye Bajiri Bacili ni dɔw ko a ma ko kasi sɛbɛnnikɛla ko minisiri Dabɔ kɔni ye layidu ta yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ni fanga ɲɛmaa ko nin baara in ka kɛ hakaja i k'a dɔn joona jateminɛw ni wulikajɔw ni cɛsiri olu bɛɛ lajɛlen bɛ dafa Buwa Jabate k'a dɔn wajibi don an ka hali ni fɔ sɛbɛnnikɛla ma nin sɛbɛn i k'a dɔn an k'o sɛbɛkɔrɔ fɔ min ye Kayi pɔn ye k'i sigi k'a kalimu ci k'a jateminɛ a bɛ se ka kɛ ka bɛn nin don in ma a ko n k'i ɲininka o ye Dankɔrɔba in ye le président des présidents Mamadu Nama nka maa min y'a sɛbɛntiya Buwa Jabate k'a dɔn maa tɛ se ka ko dilan n'i ka ɲɛmaa tɛ minisiri Sɛnɛbu Jɔb nin y'a nɔ ye o fana ka fɔ Buwa Jabate ninnu bɛɛ lajɛlen ma cɛsiri kɛ ka wulikajɔ kɛ cɛ kelen bɛ yen n'o ma sɔn a tɛ kɛ o ye Ibrahim Boubacar Keita nin pɔn in tiɲɛ yɛrɛ la an k'o fana fɔ ni maa saba ninnu de kɛra sababu ye pɔn in ka jɔ o kɛra
o fana foli tɛ an da jeli fiyewu tɛ baasi ye min ma kɛ o ka fɔ nin point kayikaw kan k'a barika da Ibrahim Boubacar Keita nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ k'i ɲininka info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ dɔ b'a tun ne bɛ tigɛ don lɔbɔ Fasiriba n'o ye Mɛmɛ Sanogo a ko an ka jamana a cakɛyɔrɔbaw karamɔgɔ dɔ b'a tun a bɛ t'i jɔ yɔrɔ 8 bɔɲɔngo la ayiwa n'o ye Mali ka institution ye jamana tɛ jɔ minnu kɔ minnu ka bolo di ɲɔgɔn ma o de bɛ jamana kɛ jamana ye Fasiriba ko min ye Ibrahim Boubacar Keita gɛnni kɔ ka bɔ yen karamɔgɔ dɔ b'a tun maa minnu nana n'o ye camancɛ fanga baarakɛlaw ye olu ka ɲɛmaaba n'o ye jamana kuntigi bandaw ye Fasiriba ko ale kɔni ka sigili la ale ye layidu ta jamanadenw ye foroba wari karamɔgɔ dɔ b'a tun a tɛ buruja tuguni maa min ma kɛ sababu ye ni ka foroba wari k'i tigɛ da o kan karamɔgɔ dɔ b'a tun i na bila kiiritigɛlaw ka bolo ka i n'a ɲɛfɔ wa dɔrɔmɛ 1 misigara jarati a tɛ taa maa fɛ bilen min ye an ka jamana ye k'a ba sigi ka kɛ malidenw sago ye malidenw bɛ hakilina minnu na karamɔgɔ dɔ b'a tun ni kana n'o ye i b'a ye k'a fɔ bandaw a y'o jigisɛbɛ kuma a y'o lase nka min fɔra ani a bɛ ka kɛ ko kelenw tɛ Fasiriba ko a ko jɔ kun tɛmɛnen la min ye M5 RP karamɔgɔ dɔ b'a tun olu bɔra ni ka lajɛ dɔ boloda lajɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirilen nin y'u ka lajɛbako fɔlɔ ye min ye lajɛ in kɛnɛ kɔnɔna ye da sera fɛn minnu ma o de ye dunko juguya ye hali bi malikura kuma min bɛ ka fɔ malikura ko dalafɔli don a kɛwale tɛ ka ye a bara tan bandaw a dun y'i da don a kuma na Fasiriba ko mun de balanin bɛɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye an ka institution 8 ye ni ka sɛgɛsɛgɛli ta ka yen sɛgɛrɛ maa minnu ye o ɲɛmaw n'o baarakɛbaw ye u bɛ nafolo mun sɔrɔ ani wari min bɛ bila u ka dangana kɔnɔna la u ka ɲɛfɔli kɛ a baara kɛcogo la o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Mali miliyari bɛ cɛ ka di maa o maa ma karamɔgɔ dɔ b'a tun i ka baara kɛ faso Mali tɔgɔ la i k'a ɲɛfɔ baara bɛ kɛ kɛcogo min na Fasiriba ko nin ɲɛfɔli baliya o de ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga lafu sabu min ye san 7 ye ɲɛfɔli kelen ma kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma a ko Mali wari a burujara karamɔgɔ dɔ b'a tun Mali wari taara ni ka taa n'a ye diɲɛ fɛ a ko min ye Mali bɛ degun min kɔnɔ bi karamɔgɔ dɔ b'a tun ko dɔwɛrɛ tɛ danna juguya ni dunko juguya Fasiriba ko min ye M5 RP maaw ka bɔli min kɛra jɔ kun tɛmɛnen o kɔni bɛna kɛ sababu ɲuman min ye an ka jamana ɲɛmaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tun u k'a lajɛ ni ka kɔfilɛ boloda kɔfilɛ min bɛ tali kɛ malidenw ka nafa kɔnɔna la o de ye Mali wari ni k'a ɲɛfɔ wari jumɛn bɛ Mali kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tun wari a bɛ ta k'a di institution ma joli de bɛ d'u ma u ye baara minnu kɛ n'a ye u k'a dafɔ min ye san ma yɛlɛma wari tɔ bɛ to joli u k'o dafɔ minɛn minnu sanna u k'o dafɔ a ko n'i y'a lajɛ bandaw ye kuma minnu fɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye pankuru sanko kumaw ye ka taa bila armée ka minɛn sanko la hali bi o dossier kɔni dalen bɛ dɔ fo ka poussière wulala a ko hali bi munna dossier kɔni a ma ta ni ka u ɲininka Fasiriba ko o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ faso wari karamɔgɔ dɔ b'a tun ni k'a dun ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye hali sini u bɛ ka taa n'u yɛrɛ mati ka wele o tuma min ye cɛjan bandaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tun o tuma jamanadenw jigi min kun dalen b'a kan o tuma k'a bɛna jamanadenw jigi wari tuguni wa Mɛmɛ Sanogo ko o ɲininkali o tomi bɛ yen a ko siga kɔni tɛ min na janko transition ye a ka kɛ ka ɲɛ malidenw sago la min ye bandaw a ka bɔ daba fɛ a ka kunna wolo karamɔgɔ dɔ b'a tun a bilala min na a sigi kun ka dɔn a ko bandaw de kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye avion sanko dossier ye dɛ ni ka maaw wele k'u ɲininka u dalakan na u ka tiɲɛ na nkalon fɔ jamanadenw ye Fasiriba ko a ko Mali yɔrɔ caman bɛ olu burujalen bɛɛ a ko douane kɔnɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun hakilina jugu tigilamɔgɔ dɔw bɛ yen impôt min ye marché public ye ka taa bila polisi la justice ale ni an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tun ko maaw bɛ maa minnu ka hakilina ta ni ka jamana jɔ ni ka jamana buruja o kuma k'o tɛ bɛn fiyewu Fasiriba ko min ye bandaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tun bolo ma funu a bɛ d'a tigi kan na a ka bɔ sa a k'i jɔ a ka kuma malidenw ye a ka fɛn fɔ an bɛ min faamu kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ lɔbu kɔnɔ Mɛmɛ Sanogo ale ka sɛbɛnni don Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don wajibate k'a don waati kelen maa wɛrɛw fana sigila ka miiri kɛ min ye Musa Saɲɔ Kamara ka fɔ ye wajibate k'a dɔn ka jateminɛ kɛ jamana i k'a dɔn a baloko 4 na u k'o de ma ko 4e république wajibate k'a dɔn atelier ko construction
de la 4e république sɛbɛnnikɛla ko maa minnu farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ ko maa kalanenw don maa lakodɔnnenw don minnu ye ko caman ɲɛdɔn Jabate k'a don ka hakilina ye fɛn min ye n'a sɔrɔla sigi ka fɔ bɛna kɛ min b'a to jamana sarabulu kɔrɔw bɛ falen olu ka miiri ye min ye an'u ye min dilan ni k'a jira diɲɛmaa na sɛbɛnnikɛla ko u k'o de ma fondation Twindi i k'a dɔn ani jɛrɛjɛkulu wɛrɛw sigira min ye société civile ka taa se maa caman wɛrɛ ma juma tɛmɛnen Jabate k'a dɔn a kun tɛ dɔrɔn 4e république sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen ka fura ka jɛ jamana sarasunba i k'a dɔn fɛn minnu balanin bɛ fɛn minnu maɲa la walima yɛlɛmabolo kan ka kɛ min na olu ka hakilina ye fɛn min ye u y'o de fɔ Jabate o de bɛna jira jamanadenw na bɛɛ k'i hakili jaga bɔ a kan sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ tile fila baara min n'u y'a kɛ min ye awa ɲɛfɔli 53 ye yɛlɛmani kan ka boloda ka ɲɛsin fɛn minnu ma Jabate k'a dɔn min ye a bulon kɔnɔna ye i k'a dɔn article n'i y'o ta k'u lajɛ den 122 Jabate k'a dɔn awa Tijani Togola ka fɔla ale de y'u ka kuma laselilikɛla ye a y'a jira k'a fɔ ayiwa min ye awa Twindi ye jateminɛ min kɛ ani jamana maakɔrɔbaw ani maa kalanenw ani maa faamuyalenw jamana sarabolo kan ka yɛlɛmali minnu kɛ u ye fɛn minnu ɲɛfɔ u baamada fɛn minnu ka kosɛbɛ Jabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana saraboloba février kalo tile 25 san 1992 Jabate i b'a ye k'a fɔ a bolofaraw ka ca nka u y'u baamba fɛn minnu ka kosɛbɛ ala kumaba dɔ ye nin ye min ye awa Tijani Togola ka fɔ ye a y'a jira k'a fɔ Jabate 4e république n'o ye jamana i k'a dɔn a ŋunago 4 n'a ye a man ka taa sira wɛrɛ fɛ hakilina wɛrɛ tɛ i k'a dɔn jateminɛw ni yɛlɛmani minnu ka kan olu y'u hakili jagabɔ fɛn minnu ka kosɛbɛ o ye hadamadenya taabolo sabatiliw ye u ka sinsin Jabate n'o sinsinna jamana den bɛɛ lajɛlen ni fanga ɲini ka kan Jabate nka fɛn kelen bɛ fɔ k'a gɛlɛya fanga ɲini natɔw la Jabate maa min b'a la k'a fɔ i ye ayiwa sanni kun fila ye i ni jamana i k'a dɔn a fanga ɲini mankan i k'a dɔn e ti don awa k'a fɔ i bɛ kɛ président ye u k'o de ma tubabukan na double nationalité Ibunu Boubacar Keïta tun bɛ cogo min na Jabate n'i b'o cogo la i tɛ kɛ candidat bilen Jabate u y'o ɲɛfɔ u y'a ɲini fana min ye bulon ye Assemblée nationale yɛlɛmabolo ka dɔn a sarabolo dɔw la a n'a taabolo dɔw la Jabate u y'a ɲini fana haute cour de la justice o ka walo k'a dakolondi k'a filenkolondi haut conseil des collectivités territoriales Jabate u y'a jira k'a fɔ u ka dabila fɛn wɛrɛ ka bila u nɔ na min bɛ kɛ sababu ɲuman wɛrɛ ye u ko min ma ko Sénat bolokɔni kana ɲɛsin a mɔgɔw u ka sigi u ka taden ye bolokɔrɔta de ka kɛ Sénat la o bɛ kɛ sababu ɲumanba ye conseil économique et social culturel Jabate i k'a dɔn et environnemental Jabate u ka taa nɔ na nka min ye hakilina kuraw ye ani taamasiyɛn kuraw ka don a la Jabate janko marabolo awa i k'a dɔn bolofara caman ka kɛ o ma bɔ yen jamanakuntigi sigi ni jamanakuntigi taara u ye min ɲini k'o de ka ɲi jamanakuntigi ka san 7 kɛ a t'a ɲini san 7 kɔfɛ ni san 7 dafara ale bɛ bɔ yen maa wɛrɛ b'a ɲini Jabate nka k'a ɲini san 5 Jabate k'i k'a dɔn u bɛna ni kɔnɔnafili caman ye a bɛna ni hakilina wɛrɛ ye o tuma président ka da san 7 ma san 7 ma dafa ale bɛ bɔ yen maa wɛrɛ bɛna sɛbɛnnikɛla ko ninnu kɔni hakili jagabɔ minnu kɛ ala kumaba dɔ ye nin ye Jabate u tɛmɛnen kɔfɛ u y'a jira fana k'a fɔ jamana sariyasun minnu bɛ yen u kana dulon ɲɔgɔn na Jabate n'a dulonna ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye a ka taa kɛ maa kelen sago ye u k'a dɔn u ka fara bɛɛ lajɛlen n'i damata fanga nka fanga in bɛɛ lajɛlen kɔni ka sinsin jamana yɛrɛ sinsin bere ye awa jamana den bɛnnen don min ka sarabulonba i k'a dɔn olu ka kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jabate i k'a dɔn awa ɲɔgɔnyew ani jateminɛw i n'a fɔ faamaw ka ko Jabate o yɛlɛmabolo a n'olu tali ka b'u nɔ na Jabate jalaki mana sɔrɔ min jɛlen don e bi bɔ yen maa wɛrɛ de bɛ bila i nɔ na Jabate o y'a jira k'a fɔ hakaja nin kuma damadɔ minnu kɔni fɔlen filɛ nin ye nin bɛ kɛ sababu ye jamana kura ni k'a boloda kura ye ni ka hakilina kura na nin kun ye sɛbɛn ye Musa Saɲɔ Kamara ka sɛbɛn don an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɔrɔ an ta o laban ye boli ye ne bɛ n tɛgɛ don ko kura arc-en-ciel fasiriba n'o ye Mamadu Sidibe ko hali bi an ka to sira tɔ gan min ye affaire Bere Rouge Amadou Aya Sanogo karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɔrɔ min ye Amadou Aya Sanogo a wele tun bilalen bɛ a mɔ ni ka ɲininka min ye Bere Rouge maa 21 min tununna sabu min ye marifatigiw yɛrɛdama ka kɛlɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɔrɔ o de wolola nin bɛɛ lajɛlen na fasiriba ko kɛlɛ in kɔni maa 21 min minɛna n'u tilala ka fa ni k'u don dingɛ kelen kɔnɔ karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɔrɔ jalaki taara ni ka capitaine général Amadou Aya Sanogo sɛgɛrɛ ale ni a jɛɲɔgɔn
fasiri b'a ko olu min kɛra sababu ye ni ka Général Amadu Tumani Ture ka fanga dafiri fasiri b'a ko karamɔgɔ Dabatungura nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni kɔrɔtɔlen bɛ joona a ko in ka ban ten sa sabu a mɛnna sen na maa minnu sara ka ban k'u tɛna se ka wuli bilen o kuma u sara sa cogo min na karamɔgɔ Dabatungura kiiritigɛlamɔgɔw ka ɲininkali kɛ a bɛɛ ka ɲɛfɔ fasiri b'a ko n'a ɲɛfɔra a kɛcogo ka dɔn karamɔgɔ Dabatungura fɛn minnu kan ka boloda o kɔfɛ olu ka kɛ k'a bɛ se ka na ni dusu salo ye min ye banbagatɔ u somaw yɔrɔ fasiri b'a ko a ko jamanakuntigi kɔrɔ min taara n'o ye IBK ale yɛrɛ ye a seko n'a damayira kɛ sabu a ye u ka jɛrɛjɛkulu wele karamɔgɔ Dabatungura min ye logement soso ye o kuma ko bɛ d'u ma nafolo mugu caman o bɛ d'u ma min y'u ka cɛdenw donni ye an ka fonction publique la o bɛ kɛ karamɔgɔ Dabatungura o kuma k'u k'a lajɛ u ka sabali nin ko in a ka bila ten sa sabu kɛlɛ banbali a bɛ ko dɔ kofɔ min ye maa minnu bɛ n'u fara u somɔgɔw kɔni fana y'a yira k'a fɔ finirɛn national karamɔgɔ Dabatungura o kuma ko jamana yɛrɛ ko boloda u min y'u ka maa fatulenw ye a ka dɔn k'a fɔ tigitigi Amadu Aya Sanogo n'a jɔnɲɔgɔnw y'u fa o kuma jamanadenw ka bɔ a kalama karamɔgɔ Dabatungura tile 1 fo ka taa bila tile 3 la o kuma u ka kɛ sangasigi la fasiri b'a ko ntanya bɛɛ hali baara dɔw bɛ ni IBK kɔni ye olu boloda o kuma a tɔw kɔni bɛ karamɔgɔ Dabatungura olu ma se ka kɛ ban fasiri b'a ko Amadu Aya Sanogo ani a jɛɲɔgɔnw karamɔgɔ Dabatungura min ye droit de l'homme o cɛdenw ye olu kɔni ko nin ko in kɔni a bɛ sama fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ sabu min ye adamadenya sabatili ye karamɔgɔ Dabatungura bin kana kɛ maa kan dana juguya kana kɛ maa la o kuma bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen sariya kɔnɔna la tɔɔrɔ taara ka maa minnu sɛgɛrɛ k'a ko ka ɲɛfɔ karamɔgɔ Dabatungura ko maa si tɛ sariya sanfɛ fasiri b'a ko Amadu Aya Sanogo ani a jɛɲɔgɔnw u ka kiiri kɔni k'a bilala tuguni marisi kalo tile 11 na o kuma ko marisi kalo tile 11 o kɔni u bɛna k'a laban ye sa karamɔgɔ Dabatungura u bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ni ka n'u jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ni k'u wele kelen kelen k'u ɲininka u bɛ ko min dɔn nin ko in na fasiri b'a ko a ko maa minnu sara nin ko in na olu somɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ Dabatungura k'u ma jɛ fɔlɔ dɛ n'a ko in ma s'a kuncɛyɔrɔ la o kuma ko bɛ nin ko in kɔrɔ ɲuguɲugu n'a ɲagaɲaga k'a bɛɛ ka ɲɛfɔ fasiri b'a ko joli tɛ se ka suma nɛn kan min ye Amadu Aya Sanogo ye karamɔgɔ Dabatungura a na kɛ hali bi n'a yɛrɛ jɔrɔ bɛɛ sabu nin ko in n'a ma ban sabu ko n'i y'a lajɛ droit de l'homme maaw ko maa kɔni tɛna kusa ni maa ye karamɔgɔ Dabatungura dana juguya jamana kɔnɔna la o kuma fangatigiya k'o yira o kuma kulu tɛna jɛn n'o ye abada ko t'olu ka baara ye fasiri b'a ko ni ko dun kɛra kɛcogo la o kuma min ye Amadu Aya Sanogo karamɔgɔ Dabatungura a bɛ sɔn ka jɛya nin ko in na baara kura minnu b'a bolo ni k'a bolo don a ka baara kuraw la sabu maa minnu bɛ n'u somɔgɔw fatura o kuma olu kɔni bɛ fɛ ka yafa nin ko in na o kuma min ye layidu minnu tar'u ye karamɔgɔ Dabatungura n'o layidu bɛɛ lajɛlen bɔra sira fɛ o kuma k'u kɔni bɛ yafa nin ko in ɛlɛ ni a ka ban sa o kuma an ka tɛmɛ ni Mali kura ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ arc-en-ciel la a ka bi bɔli don nɛgɛw kɛrɛfɛ ko Dabatungura n bala cogo bɛ di Bɔjabate ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le rayon Bɔjabate k'a dɔn awa sɛbɛnni kɛbaa olu ko k'u ye kunnafoni sɔrɔ Nouvelle Horizon na Bɔjabate k'a dɔn hakaja n ka baara bɛ n sɛbɛ la Bɔjabate k'a dɔn jamana hami ani jamana jɔrɔ bɛnna a donni da bɛ n kamankun na o b'i dɛsɛ ka suna nka sunabaniya kɔrɔ fana tɛ awa baarakɛbaliya ye Bɔjabate k'a dɔn douaniers Mali douaniers u ka wulikajɔ ni cɛsiri sunɔgɔ banna Bɔjabate a ko an bɛ donni minɛ ko bi min ye directeur ye n'o ye Abo Marakakɛ Dukara wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan ani jamana kanu Bɔjabate k'a ɲini douanier den bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'a sɔrɔla baara tɛ kɛ don min o t'olu ka lafiya bɔ don ye sabula douanier kɛ ni lafiya man kan ka jamana to balanna sɛbɛnnikɛla ko hali n'o y'a sɔrɔ doni min dalen b'a kun a y'o doni a y'o sɛbɛn kɔrɔta ni ka tila ka jamana wasa Bɔjabate hali bi n'a ka bi dɔ fara a kan o tɛ fɛn ɲɛ cadre minnu bɛ douane na Bɔjabate k'a dɔn tile 2 min ye mobilitigiw ni mobili bolilaw ye u y'a jira k'a fɔ k'u tɛ boli n'olu dun tɛ boli minna de b'olu kun minnu kan ka dédouaner Bɔjabate u jɔlen bɛ fɔ jɔyɔrɔ min na o kuma ka taa dédouanement ta k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛlaw ko o de bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn tubabuw ko min ma perte de temps o kana kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a taara ta tɛmɛnen février kalo tile 17 syndicat national des transporteurs routiers urbains interurbains internationaux u k'a ma ko
2023 bɔjabate olu ye baara bila kɛ baara bila in kɔni bɛ kɛ sababu ye wari min kan ka don wagande kɔnɔ bɔjabate k'a dɔn a ka jɔ waasaw kana jɔ bɔjabate n'a tɛ baara kɛ a jɔlen bɛ fɔ yɔrɔ minnu na baara ka d'anw ɲɛ an na taa sɛgɛrɛ sibiri tɛmɛnen février kalo 27 bɔjabate k'a dɔn direction générale des douanes bɔjabate u ye wuli ka jɔ boloda ka sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin soumissionnaire bɛɛ lajɛlen ma bɔjabate k'a dɔn o tuma ni ninnu di baara la transitaires ka wuli ka jɔ kɛ u mana kɛ u bɛ yɔrɔ min u ka bureau kɔnɔ u ka guwaw kɔrɔ bɔjabate k'a dɔn douaniers bɛ taa sɛbɛnfuraw lajɛ min bɛ se k'a to i k'a dɔn a tɛ mɛn sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye maa caman kamana gan a ko a kan ka kɛ tan bɔjabate k'a dɔn hakaja n'i kɛra ɲɛmaa ye i kan ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ san kalo 12 bɛɛ lajɛlen la sabula ko kura min mana boloda i kan ka wuli ka jɔ boloda joona k'o kɔ i k'a dɔn i bɛ se ka nafa sɔrɔ o ko la cogo min a ko Mahamɛd Dukara i k'a dɔn a ka hakilina filɛ a ko nin jɛn in cɛsuruma finman girigiri a ka yɛlɛ manja bɔjabate k'a dɔn danaya ani jamana yɛrɛ kanu ani n bi baara min na doni belebeleba don o tuma n tɛ se ka da ka sunna san kalo 12 ka jate kura minɛ san kalo 12 ka ko kura kɛ min bɛ se k'a to jamana wagande a bɛ sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛɛ lajɛlen ni jo sariya nka jo sariya min bɛ douaniers fana bolo bɔjabate k'a dɔn den nin ni transporteurs ko k'u tɛ minɛn doni u tɛ na ni minɛn ye ni minɛn b'u kun ka ban n'u bɛ bɔda la u bɛ taa sɛgɛrɛ n'u dalen don foro kɔnɔ u bɛ t'u sɛgɛrɛ min ye minɛntigi ye o ni wari saralen min ka kan u k'o sara nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ les rayons kɔnɔ a ka bi bɔli la l'humanité karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ fasiriba n'o ye ayiwa ɲangi ye ɲangi a ko an ka taa Daka gun kan min ye Segu Sido ani Balanzan do fasiriba ko Koma Taxi karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko min ye kulekan ye o bɔn bɛ Koma Taxi kɔnɔna la dɛ a ko ministre mun ɲɛsinnen bɛ an ka usine ko ma ani an ka jago ko karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ n'ale yɛrɛ ye PMI Mali o ɲɛmaa kɔrɔ ye ale kɔni ye a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ni ka taa Segu a taara Segu sabu kulekan min bɛ Koma Taxi kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ baarakɛlaw kɔni u nisɔngoyalen bɛ mun ni mun de bɛ baarakɛlaw ni ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ maa caman de bɛ yen olu tigɛ kuranin ka bɔ baara la min ye dutigi joli joli ye u sigilen bɛ kasi la da la n b'a kɛ cogo di n bɛ n ka du balo cogo di jigi wɛrɛ tɛ n na bilen jamana ɲɛmaaw u bɛ sɔn ka nin kɛ anw na karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ o jigi wari kuma dama dama de bɛ yen o kuma kɔni taara ni ka minisiri sɛgɛrɛ a ko ale tɛna se ka to nin kuma in a lamɛnli la n'a ma taa ɲɛ d'a kan a selen Segu karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ min ye Koma Taxi ɲɛmaaw ye a n'olu ye ɲɔgɔn ye maa minnu ye actionnaires ye a n'olu fana ɲɔgɔn ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ maa o maa bɛ yen ko de kɔni da bɛ Koma Taxi baara la nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la a ko min ye dugu a kuma ale tigi karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ a taara bonya da olu kulo kan olu fana ka na kuma fɔ yɔrɔ in na sabu min ye dugudenw bɛ kule minnu na dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen b'u niyɔrɔ sɔrɔ a la sabu min kɔni furugufurugu batɔ o de calen bɛ Daka gun kan min ye Koma Taxi ko kuma a ye na an k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ fasiriba ko minisiri kɔni a kɛlen ko ka lajɛli kɛ ni ka kuma dayɛlɛ fasiriba ko min ye usine yɛrɛ a actionnaire tigiw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni dɛsɛra jɔngɔla k'u dɛsɛra chinois minnu bɛ yen karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'olu nakun tɛ dɔwɛrɛ Mali kɔnɔ dɛ o de ye nafolo ɲini ye k'olu y'u ka wari min don Koma Taxi la o kuma karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'a tɛ ka nafa las'olu ma bilen o kuma k'olu fana b'u bolo jigin k'u dɛsɛra n'i y'a layɛ 100 sara la chinois jɔyɔrɔ ye 80 o b'a yira k'a fɔ min ye baara ye a kunyanfan b'olu de bolo Mali jɔyɔrɔ ye 20 ye min ye chinois n'olu kɔni y'u bolo jigin ka ban maa bɛ se k'a fɔ sa o ye usine ko bannen ye chinois y'a yira k'a fɔ min ye olu ka maaw ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ maa minnu ye dana ta ka d'olu kan ni ka don Koma Taxi jigiya kɔrɔ o kuma k'u ye wele las'olu ma o kuma ko nafolo kɔrɔ u k'a bɔ wa k'olu ko kalash dɔrɔmɛ kelen k'a tɛ don a la bilen a ko k'i bɛ wari don fɛn mun na i bɛ dɔ sɔrɔ fɛn mun na o kuma ni chinois kɔni y'u kɔ don Koma Taxi la karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ mun tora Mali gouvernement bolo sisan minisiri ko ale kɔni bɛ ci lase Mukutari Wani ka gouvernement ma u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye malidenw ye k'u ɲɛji cɛ sabu chinois ko k'u dɛsɛra ko wari t'u bolo bilen o kuma Koma Taxi ko ni na k'a bannen wa a ko n'i ye Koma Taxi lajɛ jɔyɔrɔ min bɛ a la karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ min ye musow ka fini 8 mars ka taa bila fini wɛrɛw an ka kɔɲɔfiniw la hali banabagaw ka fini a bɛɛ tɛ dilan wa fasiriba ko a ko sangawuli min bɛ dilan Koma Taxi la o de dagosi ka bon ni Koma Taxi ko banna tan karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko bɛna kɛ Mali ka nafasɔrɔ belebeleba ɲɔngirilen fasiriba ko a ko min kɔni ye Aruna Ɲangi ye min kɔni ye Mali ka Koma Taxi ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'a tɛ ban tan ale na ko bɛɛ lajɛlen kɛ karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ o kuma min ye baarakɛlaw k'u sigi k'ale lajɛ min ye chinois yɛrɛ k'u sigi k'ale lajɛ karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko min kɔni ale kɔni ma dɛsɛ min ye jɔyɔrɔ min b'ale bolo karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'a na wuli ka se partenaire wɛrɛ ma maa minnu bɛ ni nafolo b'u bolo u labɛnnen bɛɛ o kuma ni kana don jigiya kɔrɔ Koma Taxi la kunnafoni filɛ nin ye
an ye min bɔ humanité kɔrɔ Mese Ɲang ale ka sɛbɛnni don. Comment texte ni chinois dɛsɛra ni maa wɛrɛ dɛsɛra u k'a bɛɛ lajɛlen ta ka taa di cɛ kelen ma Baseru Sila a bɛ sɔn a bɛ ban cogo di u k'a bɛ di Baseru Sila ma comment tɛ se ka di Baseru Sila ma cɔ a yɛrɛ ka usine ko in dabɔ sa n'a bɛ sɔn bi tile kana bi n'u m'a wele n'a bɛ sɔn dɛ a ti ban u ka taa d'a ma a b'a ɲɛnabɔ sisan bi tile kana bi fiyewu nɛgɛw kɛrɛfɛ Tezara premier an k'o min o bɛ bɛn min kɔni y'a ka nali ye février kalo tile 15 lotali dɔ la Bamakɔ yan min tɔgɔ ye ko Plaza Ɲarela commune 2 Fatiriba ko nɛgɛ kaɲa 19 min ye lotali baarakɛlaw ye u sina ka bali de ka dayɛlɛlen ye Jamsi Jani bɛ a kɛnbɛ ka diɲɛ to Jamsi ye diɲɛ to lotali baarakɛlaw kɛnbɛ k'o ye karamɔgɔ Dabatungara u ye kule bɔ min ye gérant ye ale kɔni fana ye kule bɔ ni ka lase 3e arrondissement maaw ma u kana lajɛ joona joona min olu ka client dɔ bɛ o ye diɲɛ to ka to a ka so kɔnɔ min ye chambre karamɔgɔ Dabatungara numéro 220 Fasiriba ko 3e arrondissement cɛdenw nalen u ye sɛgɛsɛgɛli baaraw bolo da Jamsi ka téléphone u y'o ta appel minnu kɛra kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungara u y'olu ta u y'u ka sɛgɛsɛgɛliw bolo da jinɛw y'a yira k'a fɔ sɛgɛ kɔni t'a la a ɲamamuso 2 min bɛ yen n'olu ka baara kɔni jagofɛn n'o ye Safi ale ni Betani o kuma ko k'olu wele joona joona k'olu wele karamɔgɔ Dabatungara u y'olu ɲini fo k'u ye ka sin ka tigɛ k'u kan min ye ni maa 2 ye u y'u ɲininka kelen kelen u ma ɲininka ɲɔgɔn ɲɛna min ye Safi ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale ni maa kofɔlen bɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ san 3 bɔ a b'ale wele waati ani waati n'a mako b'ale la ale yɛrɛ si bɛ san 24 na o kuma min ye maa kofɔlen k'a natɔ la ni voyage na zen na a ko a bɛ deli ka fɛn dɔ san karamɔgɔ Dabatungara n'o ye drogue ye wa n'o ye Viagra ye o kuma k'a ko joona joona ale ka t'o ɲini ka bila ɲɛ Fasiriba ko min ye polisiw ka sɛgɛsɛgɛli ye u ye boîte 4 sɔrɔ chambre kɔnɔna la min ye boîte dɔ bɛ yen karamɔgɔ Dabatungara o ye Viagra ye o kuma dɔw fana bɛ o ye a ka furakisɛw ye dɔw fana bɛ o ye a ka drogue kisɛw ye karamɔgɔ Dabatungara min ye ɲɛnaminimafɛnw ye a suguya caman de tun bɛ Jamsi bolo ye Fasiriba ko wa min ye min fɛn fana ye o tun bɛ n'o ye alcool ye Fasiriba k'u ye nin bɛɛ lajɛlen saloni ka taa ni a ye maa kofɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ n'o ye Safi faso maliden o kuma ko ale bɛ jɔn ko ala fɔ ale ni Jamsi bɛ ɲɔgɔn dɔn nka min ye ka Jamsi fa k'a da tɛ fali la maa 2nan in n'o ye Konobarika ye Betani ale fana ko Jamsi ni ale fana ye client ma ye o kuma Jamsi n'ale bɛ ɲɔgɔn ye waati bɛɛ nka min ye fali ko ye k'ale bɛ wari sɔrɔ o ma kojugu ko sabu ale ni Jamsi ka ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye karamɔgɔ Dabatungara k'o ye 240 ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye ko 240 i b'o sɔrɔ baara min na karamɔgɔ Dabatungara k'i tɛ sɔn abada o baara ka tile i la Fasiriba ko min ye 3e arrondissement maaw ye u bɛ ka ko in sɛgɛsɛgɛ an bɛ don min na ko bi Jamsi a sara sacogo jɔnjɔn min na ni ka se k'o sidɔn siga kɔni tɛ min na Jamsi kɔni ka sara sira min kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungara k'o tɛ taabolo ɲuman ye an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ banbatɔ ye min ye ni kunnafoni jɛlen 3e arrondissement maaw ye layidu ta o kuma joona joona k'u bɛna di maaw ma waati n'a nataw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ kojugu kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan rappelé ani Sidi u labɛnnen don sisan farikolo ɲɛnajɛ u bɛn'u sɔnni d'a kan Jabate k'a dɔn n'olu wulila surafana ma dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛnfuraw bɛ bɔ k'olu lakali nka min ye su in na ye i k'a dɔn min ye kunnafoni gafe n'o banna nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 an bɛ segin ka na jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan k'an sɔnni da u kan n'o banna Bana ni Ture Seydou Tarawele bamanan o ka kalanden o fana bɛ fɔ anw kɔ Jibi baara ɲɛna min ye Jabate Dabatungara wa salam.